Bi sibiri don ye Octobre kalo tile 25 san 2025 Bamako ni TV Jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sendugu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Octobre kalo tile 23 san 2025 an ka jamana finitigiw u ye maa dɔw ye n'o ye kojugukɛla marifatigiw ye u tun b'a fɛ ka ba tigɛ ni bagan dɔw ye jakɔrɔ wɛrɛ o yɔrɔ la an ka finitigiw ye tigɛ kɛ u la yen nɔ ni ka maa caman fa ka dɔw minɛ an'u ka moto fo ka taga se minɛ caman wɛrɛw ma minnu tun b'u bolo ani bagan minnu ni u tun b'a fɛ ka ba tigɛ ni olu ye. Kunungo fana n'o kun ye Octobre kalo tile 24 ye an ka sɔrɔsiw y'u to pankuru na sanfɛla la ka kulu dɔw ye kulu minnu ni o ye diinɛ marifatigi ninnu ye u tun bɛ Bafinda la ani Kɔlɔnjɛba o furancɛw la u tun bɛ kulu 2 de la o kulu kelen o kelen min b'a la a bɛ se maa 15 ma u ye mugujugu bila ka jigin olu kan ka maa caman fa olu la an ka sɔrɔsiw ye mugu jigin u kan ni k'u fa nin kɛra Buguni région kɔnɔna na a baara kɛra jateminɛniba ani hakilisigi kɔnɔ cogo min na u tɛ se ka kisi fiyewu. Ɲoro mara fɛnɛ dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Duma o kungo kɔnɔna na yiritu dɔ kɔrɔla la bolimafɛn dɔ jɔlen tun bɛ yen nɔ n'o ye mobili pick-up ye a yirala k'a fɔ ko kojugukɛla ninnu caman tun bɛ mobili pick-up in kɔnɔ. Sɔrɔsiw ka pankuru y'i to sanfɛla la k'a ye ni ka mugujugu jigin u kan o mugujugu min kɛra u kan a taara ye k'a fɔ fɛn min ye taji o caman tun bɛ ni ma kofɔlen ninnu bolo mobili in kɔnɔ tu kɔrɔla la. O la hali bi sɔrɔsiw ka ɲɛmayaso a ko k'a b'a da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ walasa ka na ni lafiya ni basigi ani jamanadenw ka hɛrɛ ye olu b'o o la su ni tile wa u bolo tɛna jɔ o la fiyewu. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Mali ni Urusila jamana fila ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na an ka jamana masakɛ n'o ye Général d'Armée Asimi Goyita ye a ye kulu dɔ bisimila Kuluba palais la kulu min ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛw ka minisiri ɲɛsinnen don sɔrɔ bolo sinsinni ma n'o ye Aluseni Sanu ye fo ka taa se an ka minisiri min ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafolo bɔli baaraw ma Amadu Keyita fo ka taa se Dr Alex Koilikov ma ale bɛ Russie direction panafricaine na ani Awa min bɛ wele ko Simeon ale bɛ Suruma la. Lajɛ in kunba kun bɛ boli fɛn min kan o de ye bolodiɲɔgɔnma min bɛ Urusila ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Urusila bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo min na walasa a ka se ka taji fo ka taa se Awa dugu jukɔrɔ fɛn wɛrɛw ani Awa alikama mugu fo ka taga se o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ olu ka taa se an ka jamana kɔnɔna ma. Jamana kɔnɔdenw ka se ka sɔrɔ cɛnni na lafiya kɔnɔna na ani damu kɔnɔna na. An ka jamana bɛ labɛnna walasa ka lajɛba bisimila lajɛba min ni o bɛ wele ko Forum d'investissement de l'OCI o hukumu kɔnɔna na jɛkulu min ni o sigilen don ko in labɛnni ani a baarakow ma n'o ye Awa comité de pilotage an ka minisiri ɲɛma n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a y'o jamakulu wele fo ka taa se maa wɛrɛw ma walasa ka se ka hakilina falenfalenw kɛ nin koba min filɛ nin ye farafinna bɛɛ lajɛlen jɛra ka Mali sugandi o lajɛ bidunna kɛnɛ kan walasa a ka se ka na ko in labɛn Mali la yan nɔ. O tuma an bɛ se ka labɛn kɛ ka ɲɛ cogoya min na ka kunkɔrɔta ni wasa sɔrɔ ayiwa ka kɛ fɛn ye fɛn min ni ayiwa a bɛna kɛ tare ye. Kajola mara kɔnɔna na o dugu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o ye Furu ye sifinnakaw ka jɛkulu min sigilen bɛ olu ye sigi dɔ kɛ o sigi kɔnɔna la olu ye dantigɛli dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka dugu ɲɛmaaw tɛ ka baara kɛ ni sariyaw ye u ye weleweledakan bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka kulu dɔw bila ka taa walasa a k'u ka se ka sigi sen kan ka ɲɛ Furu dugu kɔnɔna na. An ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye Abdoulaye Kassim Fɔnba ye kunun ko Octobre kalo tile 24 a ye an ka farikolo ɲɛnajɛkɛla 2 bisimila o maa 2 ninnu filɛ nin ye o ye Natɛnɛ Keyita ani Daba Moribo Keyita olu ye maaw ye minnu ye Mali tɔgɔ se yɔrɔ la yɔrɔ min n'a ka jan kosɛbɛ Awa a y'u bisimila hukumu kɔnɔna na o de ye ka International de perfectionnement des athlètes maliens n'o o sigira sen kan a y'u bisimila o hukumu kɔnɔna de la. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Côte d'Ivoire jamana kan dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Yamoussoukro. Yamoussoukro ye duguba ye Côte d'Ivoire. Fanga ɲɛmaaw ye sariya dɔ ta Yamoussoukro kan. Maaw la sɔnni yɔrɔ kelen walima maaw la sɔnni so. Maaw ka basigi maaw ka bɔ Awa cogo min ka d'u ye ka don cogo min ka d'u ye. Awa o sariya min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko couvre-feu ko o daminɛ Yamoussoukro o tuma kununko juma
ani bisibiri k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 fo ka taga se dugu jɛli ma nɛgɛ kanɲɛ 6 waati n'o ye 6 heures ye. An b'a aw ladɔnniya k'a fɔ bisibiri n'o ye Octobre kalo tile 25 ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi sigi kalafili bɛ sen na ni o ye élection ye. Nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimanw na. Aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la.